fe sungalo nitimo Hawa do kera chogodi ka bi fa ji da fe ne bolo ke nyagena ja do isikiyano adu kera chogodi Nkoro gabi kunne bala ka zaidi binyi nyamai dora ne ye mo koko bila hanini ndo kokoni bado nini momoko janye bila idusu la bebe keke tanto di Nkoro ne b'a fɛ de wa ka di ne ne t'a fɛ a ka yɔrɔ janyana e b'a la k'o min fɔ ne t'a dɔn ne b'o kɛ cogo min Jenna ne ya don pide ko janye man noko na kakakata da kadu ni bebe ka barake be teteme hakilika écoutez ne côté na kakata da kadu No. Ko ne bɛ mun na yan nin ye gɛlɛya in mankan ye forotigi ko nin ye jɔn sɛnɛ furu la ne kana sɛnɛ de la sɛnɛ awɔ o ye hakilina ɲuman ye nin yɔrɔ in dilen ninnu ma ko n ka baara kɛ o ka ɲi kosɛbɛ i ka baara kɛ o de ka fisa n'a bɛɛ ye ni ne ma baara kɛ n sen ka ɲi n bolo ka ɲi wa hakili yɛrɛ dafalen don ni ne ma baara kɛ n b'a kɛ cogo di o ye tiɲɛ baarakɛla de ka di an musow ye ne b'a dɔn ni ne ye baara kɛ i bɛ sɔn ne la basi tɛ i y'i ka kɔrɔfɔ faamuya wa a diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ siran ɲɛ
Awa. Tima. I kɔrɔmuso ye ci bila n ma k'i tɛ ka sɔn ka dumuni kɛ a dun kɛra cogo di e de bɛ to ka ne ladi ne ni sunkalo ka kow la n'a fɔra ko e yɛrɛ bɛ n lahala in na i m'a dɔn o ma ɲi Kabi kunu o bɛ ne ni Zayidu cɛ ne bɛ se k'o kun cogo di tiɲɛ na Zayidu jo tɛ nin na nka Zayidu ma taa yɔrɔ la o a bɛ dugu in kɔnɔ yan fɛn ma fɔ ne yɛrɛ a b'i n'a fɔ u ɲɛ gannen don ko dɔ ta hali n'o kɛra ale kan k'i sara ne la a kan ka fɛn fɔ n ye fɛn min b'a to ni ɲɛnafin bɛ kun fɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna i yɛrɛ ka kuma don ko n'i y'o gɛlɛyalen a nɔgɔyali bɛ na dɛ nin ye tile kelen ye o n'a kɛra tile 10 ye e bɛna kɛ cogo di a fɔ o ye bana ye basi tɛ n'i ka kuma ma se an ka taa an ka kulonkɛ ni yɛlɛw kɛ Zayidu kuma taa yɔrɔ si a bɛ dugu in kɔnɔ n'i y'a mɛn Tima mais i jija dɛ a bɛ ɲɛ n'i y'a mɛn Ante. Ante. Naam. Ne mun finya ha. Kan sama fu kulo gede mare. Dongo lo abi bugo. Kane bugo? Afia. Ni fulla kulo gede ma. Ale de ga kuma mere. Al ka ko ki bira adora abi bugo. Ne dumi fe. Ni fulla ne ma. Kulo gede ndu sigi. Chemai. Ne de chen man bai. Sigi ya kulo gede ne. Abi bugo do. Ai ga mbugo bugo. Ayo zongo ane no kungo ayo bugo. Ne ai bugo ke. Ima yumani kala. Edu magatani. Magata kulanga. Ni daka. Je to be barala. Ke bugata kulenga la. Beni ga bara. Ne mun fiya. Jantu ya. Ebe faga mfo. Jantu fiya. Tanauro. Uya te kolabana. Ne dun. Ni ifu. Afia. Ne ti nani. Ne ti bugo. Wa. Ale ne be klebege tinto hal na madini. Ate foige. Mwere bisiki kanyana maya beke ko ali na ma dumuni kɛ a dɔnnen don k'e ka ba kun bɛ te so kan t'i ka kulonkɛ la Fatumata. Naamu ba Akatu. Naamu ba e ko tɔgɔ Kɔrɔnfɛla in banna. Awɔ banna. Tila I ka fɛɛrɛ kɛ I bɛ n ka nɛgɛso ta ka taa bila sira de ma. N y'a mɛn ba. I kɔrɔmuso don. A ko k'a bɛ taa so. Fatumata, ni ne y'aw lajɛ aw hinɛ bɛ ne minɛ ka sababu kɛ aw ba tɛ balo la. O de kosɔn n t'a fɛ ka ji bɔ n na n t'a fɛ ka gɛlɛman k'aw la. Don dɔ kɛra san ba nana a kɛra samiya fɛ aw ba kun ye ŋana ye a kun y'i mago don furuso la a kun y'i mago don cɛlasigi la wa a mago kun bɛ ne yɛrɛ ka bana la o kosɔn ne t'a fɛ ka gɛlɛman k'aw la don min na san ba nana o y'a sɔrɔ ne ka fura tile kelen jan o bɛ n jigin ɲɛ sanfɛ ne nana sɔrɔ kasi la
ne y'a ɲininka ko mun kɛra la a ko ne ma ko ne ka fura bɔnna ne ko a ma ko ɲɛna a ko ne ma ko ɲɛ in tɛ k'ale ma se k'a mago don ne ka fura la o de y'ale kasi kun o don ne y'a lajɛ o fɛn tɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko min bɛ kɛ furuso la ko muso in ma kɛ ne ɲɛ t'o la o kosɔn ne b'a fɔ a y'aw sen da u ba sen da a y'aw ba ka sira ta n'o kɛra a b'aw sago sɔrɔ wa a bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Ba i ka baro in diyara n ye o ye dɔ fara ne yɛrɛ ka dusukolotigiya kan n bɛna fɛɛrɛ kɛ sisan k'i ka nɛgɛso bila siraden kan. Sira ta. Awa. Ni minɛ ka mun kɛ nan kɔrɔ a bi dɛmɛ n dɔgɔnin diɲɛ tɛ malo ya mɔgɔ ma fo ni mɔgɔ ko min malo yara i yɛrɛ ma diɲɛ tɛ mɔgɔ bonya fo ni yɛrɛ bonya ba dɔn musoya hakili sigi muɲu ni ladamu bɛɛ ye musoya kala dɔ ye ko dɔn kala hakili sigi basiki muɲu hinɛ ani sasabali oni nafikiya ni bɛɛ fa lele ɲɔgɔn kan ala yi o do data fɛn min na o ye muso de ye hali ni ko nana i hakili la hali ni mi hakili jakabɔ o kan ala ka bara de ye sitanɛ mana kɔkɔ o bebe do an muso de la so mana ka so maya kɛ cogo la muso de bɛ o tiɲɛ mori mana ka moriya kɛ cogo la muso de bɛ o tiɲɛ kɔrɔkɛtigi hali n'a y'a ka kɔrɔkɛ bila so kɔnɔna la cogo la muso mana na labɛn dɔ kɛ dɔrɔn ka do ye hali n'a ma bɔ muso bɛ o tiɲɛ n dɔn kɔni
so ma ke do kumbeye doni ba ala kojuku akadalulu ay doni doke ka ablasa ni dudu kuche akakiche ya so kononala muso klala aka kokolila ayo jiji tata ko ke che ka so kononala ka oka do lulu bebe chichien muso mana ke fenye alede bebe se cheka cheya febe chien Nkɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ mun kelen de bɛ yen min bɛ muso dabali ban ka muso dɔn ko ban o ye muso ni ko de ye ni muso ye ni da fɛn kan muso bo o fɛn kelen ni kɛ ni muso ko ka a te fɛn kɛ muso te o kɛ muso hinɛ o bɛ sɔrɔ si de fɛ muso ya a ma nɔgɔn i n'a fɔ a ka gɛlɛn cogo min na. nin bɛɛ kɔfɛ ne bɛ dali masa de fo sabula a hinɛna ne la ka ne kɛ muso ye Hawa ko min bɛ dusu la bɛ se ka ɲina o bɛɛ kɔ. i Nkɔrɔ ne bɛ se ka ɲinɛ o kɔ n'an ka kuma dɔ fɔ i ɲɛna. I b'i hakili to o kuma la. n y'a faamu Baasi tɛ yen foyi. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. Bari baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Nba. E dun ni sɔngɔ di. Ɔ mais bɔra dɔ ta binni de kan. Ka bɔ dɔ ta binni kan wa? Aw bɛ ka anw filɛ mun ye anw t'o ye koyi. An fɛ ka baara kɛ. I b'a dɔn ne hadamadenni kan ka wɔsi de ɲini mɔgɔ fɛn bɛɛ y'i wɔsi de n'i y'i wɔsi ɲini a ka ca dalimasa fɛ i bɛ balo hɔrɔnya la wa i bɛ sa ladiliya la. Funɛ anw kun m'o dɔn koyi. wa dugumɔgɔ bɛna nisɔndiya n'aw ye bari an bolo fɛn tɛna siyɛn bilen wa u na lakana. Funɛ kana fɔ ko ne ye so ye. yafa n ma. Yɔrɔw filɛ nin n'aw ni mɔgɔ bɛnna kuma kan a b'a ɲini kuma kɔnɔ k'olu fiɲɛ fɔ. yafa n ma ne m'a fɔ k'i zonɛ ne k'o de k'an bolo fɛn na lakana. O ye tiɲɛ ye an bɛɛ bolila fɛn na lakana ne bɛ sira ɲini Funɛ. sira b'i bolo.
Ah.